Biye joué kalo kile wolonwula ye an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Ponge ni ale ye Mali kɛnɛyasoba dɔ ye ko yen baarakɛlaw kɔni bɛna taa baarabila dɔ kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira ka fɔ joué kalo kile 5 kɔnɔna la mun ye Ponge baarakɛlaw kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni ɲɛma ye ni ale kɔni tɔgɔ ye Gida Landure ale kɔni bɔra ka kuma kunnafonidilaw fɛ. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko baara dɔw bolodalen d'u bolo no o baara ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye o de ka fɔ ko u bɛnalen baarabila la. Ayiwa an hakilina jiginna kabini wagati jan ni makofɔlen ninnu kɔni b'u ka hakɛ kɔni nɔfɛ nka an bɛ wagati min na bi ko bɛnkan kɔni ma sɔrɔ la. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la ko sariya bolo dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ni olu kɔni n'o ka kan ko o sariya kɔni tɛ ka bato. Ayiwa o de kun na ko olu bɛna taa baarabila la. Ayiwa ko nka ko jan'u ka baarabila kɔni kɛ ko baara wulikajɔ dɔw kɔni b'u bolo ko u bɛna wulikajɔ kɛ joué kalo tile 6 la fo ka taa bila joué kalo tile 13 kɔni na. Ayiwa o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ. Ayiwa ko o wulikajɔ ninnu na ko ni bɛnkan kɔni ma sɔrɔ o la ko u bɛna tile 2 baarabila kɔni kɛ wa o tile 2 baarabila ye n'o kunfɔlɔ kɔni kɛra fana ni bɛnkan ma sɔrɔ la ko u bɛna tile 2 baarabila caman kɔni kɛ. Ayiwa ko tile 2 baarabila in fɔlɔ ko o bɛ ka daminɛ joué kalo tile 14 ka taa kuncɛ tile 15 la wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni u kɔni ma bɛnkan sɔrɔ ko bɛ dɔ kɛ joué kalo tile 20 fana fo ka taa bila joué kalo tile 21 fana la wa ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'u b'a ɲɔgɔnna caman kɔni kɛ wa ko n'o bɛɛ lajɛlen na ko ni bɛnkan kɔni ma sɔrɔ la k'u bɛna baarabila kudayi kɔni kɛ. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ ko olu ka préavis n'o o bɛ kɛ ka walasa ka gouvernement kɔni kulo lasɔmi ka yira ka fɔ ko o bɛna baarabila kɔni kɛ ko olu kɔni y'o bila kabini juin kalo tile 30 kɔnɔna la. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira fɔ ni makofɔlen ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ko bingani wale min ta ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔso la ko k'o dabila kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka wari bɛ gouvernement na ko k'o sara ani maa dɔw fana bɛ yen nɔ ko u kun mitelen don ko k'u bila u place la wa ko u ni hakɛ min ka kan u ka d'u ma ko o gɛlɛyaba kɔni bɛ olu la Ponge ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bila a sen kan walasa baara bɛ se ka kɛ cogoya min na Ponge walasa maaw bɛ se ka furakɛ cogoya min na ko de kɔni kun ye olu ka laɲini wa o y'a yira k'a fɔ ko n'u kɔni ka laɲini ma sabati hali bi ko u bɛna baarabila kudayi kɛ. Ayiwa an bɛ don min na ko bi kɔni ni ne kɔni kun ye nin makofɔlen ninnu kɔni ka kumakan ye. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoni ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.